Oh, fɛn min ye Mali sa AES n'o ye Alliance des États du Sahel ko Faransi yɛrɛ intéressé len tɛ an ka monnaie ko la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ne y'o fɔ parce que Faransi y'a ye an ye sira min ta ka Faransi gɛn ka MINUSMA gɛn ka bɔ accord la ka bɔ CEDEAO la ka Alliance des États du Faransi y'a ye k'a fɔ ko étape suivante kɔni ko a kɛra cogo o cogo an n'an ka monnaie créer o Faransi yɛrɛ bɛ k'an kɔ an ka monnaie communication u yɛrɛ pressé len don n'o tɛ ne parce que fɛn ninnu n'a balila o ka di waati dɔw la kɔ ni sɔmi kɛra la n'a kuma cayara olu yɛrɛ bɛ sɔn parce que ne b'a la Jeune Afrique yɛrɛ bɛ ka sondage kɛ ko yala ko les gens sont pour ou contre la création de la monnaie de l'AES. Oui, Jeune Afrique yɛrɛ ka sondage o ti Faransi ka sondage a Faransi yɛrɛ bɛ ka sondage kɛ ko an ka monnaie kura AES bɛna na monnaie min créer ou bien ko AES ka na monnaie min créer ou bien ko AES ka na monnaie créer o ko yala ko ka di mɔgɔ bɛ ka monnaie mɔgɔ ko mɔgɔ hakilila tɛ min ye ko mɔgɔ bolo Faransi ko k'a mɔgɔ b'u la maliyɛn donc o ti Faransi yɛrɛ intéressé len bɛ an ka monnaie ko la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o t'o ye sa na baasi tɛ n'an bɛ taa an bɛ se a fɔ Jeune Afrique ye ko Afiriki kɔrɔbayara ten k'a ka bɔ Guinée la a fɔ a taara kɛ Jeune Europe ye parce que Europe de bɛ denmisɛnninya kɔnɔ sa Afiriki kɔni kɔrɔbayara o b'a ka ɲɛtaga la donc ça continue n'u ka sondage bɛ parce que monnaie ko kuma a min bɛ kɛ Faransi ka médiaw kan sa min bɛ kɛ occidentaux ka médiaw kan sa o ti kɛ hali an yɛrɛ ka média pourquoi je ne sais pas peut-être aw dɔw bɛ se ka jaabi di yan mais pourquoi u bɛ intéressé len n'an ka monnaie ko la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc peut-être c'est pour anticiper a yɛrɛ kɛ sababuya k'u bin mais quel qu'en soit alpha n'a kɛra min ye on est là maliyɛn n'i ye émission yɛrɛ sigi min kama n'o ye CAN banna CAN 2023 a taara 2024 mais a tun ka taa 2023 la parce que CAN sanuma bɛ taa année impaire de CAN 2023 a banna Côte d'Ivoire équipe nationale olu de kɛra champion ye olu de kupu ta u bɛna étude comparative kɛ Côte d'Ivoire ka parcours ani Mali transition ka parcours la vidéo nafa ka bon y'a partagé kosɛbɛ sabula n bɛ fɛ an ka jɔw sɔn hakili la an ka jɛ ka miiri ɲɔgɔn fɛ Côte d'Ivoire premier match éléphant ka premier match diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigilen kun don n'a ye parce que u ye CAN organisé wariw donna la fɛn vert bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen premier match contre Guinée-Bissau. Un match qui era 2-0 Côte d'Ivoire gagne. Mali transition, scène, joueur, no et MCN Sigila. Manifestation d'amnana. Le 18 août, transition met damne watimna, ibekala la hinala lebimna watimna, sur le dien brocoli sigilo na comme Mali situation a bloqué la colle dans la quai. Wa Malien best sigilo na kamna do changement amna do malokwala. Côte d'Ivoire l'équipe nationale le premier match à gagne. Le 18 août, femme ibekala la hinala ale menana. Transition famanana. Bella délé aye, kanna. Première phase là, no phase de poulet. Premier match bolem kofé. Ivoire bɛ jigila tigɛra wa bɛɛ lajɛlen y'a ye Mali transition dali la fama talen président formé nana an kunna o kalo seegin kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ lajɛlen jigila tigɛra bɛɛ jigila tigɛra an ma taa siraw sira fɛ an kun tɛ ka taa o fɛ Côte d'Ivoire équipe nationale premier tour la Ivoirien bɛɛ jigila tigɛ mɔgɔw y'u nani mɔgɔw ye diɲɛ kuma bɛɛ f'u ma bɛɛ jigila tigɛra fo ka taa kɛ u repêché la ka kɛ m'a fili 4e meilleur 3e kan na a chance ne ma taa dɔn mɔgɔ de ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔntan na fɔlɔ wa an ka tradition fana fan fɔlɔ kun fɔlɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye o kɛra cogo min na jamanadenw déçoira hali m'u yɛrɛ fama ta olu fana déçoira fo obligé la président fɔlɔ min kun bɛ k'o minɛ o chance fana ala t'o di bɛɛ ma dɛ mɔgɔ ka na ka fama minɛ ka mɔgɔ dɔ sigi ka tila ka chance sɔrɔ o kelen ka sira bila k'o minɛ ala t'a di bɛɛ ma dɛ yanni k'a fɔ k'e bɛ chance sɔrɔ ko k'a mɛ a b'a sɔrɔ ale de ye fɛɛrɛ k'i la o la transition nana deuxième phase la o Côte d'Ivoire yɛrɛ u ni senna sa fo kana se huitième de finale la o Côte d'Ivoire sera huitième de finale la o ni jɔn bɛnna n'o ye champion d'Afrique Sénégal bɛɛ lajɛlen ko Sénégal de favori Sénégal de bɛ gagner bɛɛ lajɛlen ko tɛ hali Ivoire yɛrɛ ko Sénégal de bɛ gagner Mali transition nana deuxième phase la ani France kariwa ɲɔgɔn na sommet du G7 Sahel visioconférence Assimi Bazoum Roch Mauritanie président Tchad président u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sommet la G7 Sahel visioconférence mɔgɔ la nana fɛn fɛn kɛla dɛ y'a fɔ mɔgɔ ko non Mali tɛ se ka France gagner Mali tɛ se ka France là, Mali tɛ se ka France là. Et à la grande surprise, qu'est-ce qui se passe? À la grande surprise de tout le monde, qu'est-ce qui se passe? Transition ko France gaga kosona la kasaoche. Et à la grande surprise, qu'est-ce qui se passe? À la dernière minute, la Côte d'Ivoire bat le Sénégal. Et à la dernière minute, Mali et France idée. Espoir commence la kana jamana dona. Mumbe mouvement faux. Mon nous kunko Côte d'Ivoire ne ki untika fo ye Ivoire ona. Olu ere sera kana tuni ko on vaut rien, mais on gagne. O mo kumbe no ko tigale no tension na. Ko tension na ne ka critique. Olu bɛɛ lajɛlen fana tilara segin na tuguni ko vive la transition ko ni fanga min se ka taga n'a ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ France gɛnna huitième de finale Côte d'Ivoire wa ni France tor'o la ɲɔgɔn tibi taba la ni France tor'o la ɲɔgɔn tibi taba la fo kana se jumɛn ma tuguni quart de finale éléphant contre les aigles du Mali bɛɛ ko aigle ye favori ye an yɛrɛ taara mati daminɛna an ye bido Côte d'Ivoire ka fɛn wuji ta an ye bido an taara à la dernière minute u y'a égaliser et match banna lanci Mali ni MINUSMA fana nana da don ɲɔgɔn da la Choumani Clémani à rapport bɛɛ ko an tɛ se ka MINUSMA gɛn dɔw yɛrɛ ko n'an ye MINUSMA gɛn k'u bɛ politiki haramu dɔw ko n'an sera ka nin kɛ MINUSMA la an taara ni MINUSMA ye
Chien folo la roro raketa ni minisma tolenyoran tibi tavala o lavana du mena. Derrière milis, transition ko minisma va tara sandele. Ou tara prolongation na, prolongation ma bois la bi. Au sandele, conseil de sécurité nana sigi, a ko tiere la, ko ga minisma la tara ka bomal. Mo shuk ma sigina, minisma tara ka bomal. Kol vol qualifiera ka tara demi-finale. Ou le jan yora soleil, Nigeria. Wa bego silla ku Nigeria Côte d'Ivoire ti. Phase de poule là 1-0 o ku Côte d'Ivoire contenant la sega est plutôt Nigeria tête. Como bego ku Côte d'Ivoire tena sega como ti. Côte d'Ivoire como temen. Mena demi-finale là. Anana demi-finale là. Plutôt anana finale là. Au finale Côte d'Ivoire ni Nigeria non sur Nigeria mais Côte d'Ivoire ti 1-0 phase de poule là. Mali nana aniele belle mounion sur la phase de poule là 2014. Kilal Diano là nous ya datwana. Ni Francia demain. Oran Folano nana noron solon. Phase finale là. Côte d'Ivoire Nigeria finale. Mali Ferosu Rebelo finale et retour. Côte d'Ivoire Nigeria et retour. Ah Morocco Côte d'Ivoire Kamanika Nigeria tide. Côte d'Ivoire équipe Maï. Kuma Befora. Mali et Rebelo il est tout Kidal 2014 match il est tout. Sébastien le Kolongo. Mali Kolofala na Piala na me. Politi Moura Berra calcul que Konayan Ken nous a contesté. Beko Konayan Kuka contesté. Anan que Kelegan. À la fin Côte d'Ivoire et Nigeria ti finale là. Ouais Kubuta. À la fin Mali Anya Rebelo ti ta Kidal menu là. Ka Kolofala. Ka Bosedao là. Ka Algérie bla place là. Raptor du Meissa. Développement. Attends, on y est parcouru et faut leçon même tira là. Amena leçon mintive. O leçon au Nioroba là. Au Linde Nioroba là. Anka fama au fala Nioroba là. Nous yanda jamana nyamroy. Phase de poule là. Côte d'Ivoire ka qualification sur les motos là. Qu'est-ce qui s'est passé? Ivoirien mnou yale Côte d'Ivoire félicité ou gagné contre le Guinée-Bissau. Match be banwati mna ulu yale taraso ulu bero kura équipe mai. Wa jolo fanani damna pa jolo banani damna. We kasu ke kabim et kauchi ka fon bechi. Et on faut que équipe kele me féliciter ko équipe tenir. On nani no madame attention ka madame nala. Avoir dit le bala. Mon be mi ma fasen kolnaluma ka attention to a phase folola. Mi mu yere kira sauve ka alana. O le fem be fola. Et awati a kuni man rode. Ni ku jolo ni no wati fen kele me du on a dû mettre abandonner et rentrer à la maison. Amane platé. Moral pi. On a laissé 8e de finale là. Sénégalais bido ou là depuis 4e minute de pas d'amner. Mbe ma fo. Faut si pas toi donc commencer là ka bora tarasu. Ou pas dans coup fanane ka femenane. Ane France taf musela la monde kumbe na mi ma fo malima. France ko à la dernière minute Côte d'Ivoire et Sénégal t'a égalisé et kapouchi. Donc la leçon c'est quoi? Leçon mieux. Il ne faut jamais penser que connaît ni nyuma inkakun. Ne ni fenyuma inkakun. Wanela ka baraka mode. Mien kuyo kun. Il ne faut jamais penser que kama wati minami désespoir commencer la kambo ku even na épargner de ibe gosi fi yele bi yereni na wati dola ku ma ne min ke kun ukma moani na khodia ne min ke kun moani na khodia wonelem kan beka mi ka ke modi ukma est-ce que mona moti ko fam. Non, les jeunes ne vont pas chercher à comprendre ça. Parce que le mot hésitable, il est bolo si ça. Non, tu seras bolo si ça. Non, on va te rentrer. Non, il veut gosser. L'être humain souvent. Amen yena diona, on est impatient et même souvent ingratitude donne balle. Et wati mina, toi-même tu penses que tu as besoin de soutien, tu as besoin du réconfort et moi qui est moral et confort wati mina. Non, les gens vont essayer de t'abattre wati tout simplement. Parce qu'il y a une manque les gars, il y a flaque, il y a tchè wallet tchè. Mais aujourd'hui, ils commencent à douter. Au moment où les états de la punti gabo, ils vont commencer à douter. Et au lieu de te soutenir, ils vont t'abattre. Et what là? Il faut rester constant, fort et déterminé. Les mêmes personnes vont te féliciter demain. Vous vous rappelez? What voilà. Mon cours. Ni Francis tala messa. Ni Francis tala telo subina tala asim mina kulba. Francis tala le. Milusma tala le. Domina ene kidel daile. On voit quel ma boka tala telo na la dola. Félicitations à l'armée. C'est ça. Les gens, l'être humain comme ça. Hein. L'être humain comme ça. Et imaginez, Côte d'Ivoire contre Guinée équatoriale. Ni Côte d'Ivoire gagne ou le qualifier. Mais ce jour-là, Guinée équatoriale 4-0 de Côte d'Ivoire là. Et commissaire là, et voilà, mis sur le coup au dos. Kouka équipement. Vraiment, un de terrain, vraiment. C'est vrai. En tant qu'entraînement, Mika Ayake. Encore la bola, Mika Ayata. Du courage. Ah, c'est la qualifier tout. Nous allons d'aller mal la corvée qualifier. Ah, oui, tu dis d'orade. Tout le monde dit c'est fini. Oui, pardon, nous de son temps, nous, bon, nous, coup, fort, nani. Ça veut tout simplement dire que le jour où tu vas trébucher, mon ami. Domina vina na talo. Odo, amana ki konako. Mon revena fa, ah, kafar talona de sous la tête bi. Femme mba la tête bi. Nialo mba la tête bi. Comment aïe ni minka ou kama tête bi.
Non, les gens ne vont pas dire ça. Les gens vont dire, ah, c'est fini. Les gens vont oublier que souvent, à la cours là, les gens vont oublier que soit la chasse existe. Les gens vont oublier, moi, on a une pour à la baie. De moi, on a une pour watch de la cour garde que quoi est moi, on a une euro. Et moi, on a mouillé. Quoi est femme mine du dollar à quelle tête tourne la donne na ma tête de c'est que tout est gâté. Ah, malé armé c'est ganade. Anya don donc si volé gauche là, katib gauche là, garo gauche là. Attaque simultanok mais qu'elle n'aurait fait. Au dos, moi chaman po. Coucou mbana he, quoi si mko numbana le. Et ni me atakita, ame gosi en femme gosi en fait. Fratel na blem koi, alavana muna, kidel dalela. Alavana muna, menon kumbam gosi, menon kumbam gosi, au dos mok mada ka fo kame yele ma hola kelela, au dos mok mada ka fo ku, dans la vie, à la bi, doni lana ala ko wati. Kan you gosi du laje, ka turu suga gosi du lade ka frasi fan de laje, ane anta alok mi difficulté me kola awati ko don le laje, et non kan de cela. Mais anka arme ou la radio a 5 ka picholi ke bi, ankara référence Afrique comme au temps où nous comme tra ou attaque simultanée nous faisons que a chamame kiamabi en monde de kidal morumado katide en de la kidal ulumado sevalede en de la kidal ulumado gaode mitra dan leçon continue mais leçon belle pas voilà tomber la Côte d'Ivoire équipe nationale ou dans la canne premier tour là victoire quelle est défaitif là ou on a le tour entraîneur mié ou démissionner là ivoirien mié be nous falafie nous entraîneur nous mi entraîneur ka adjoint ou blay anatana normal daumade Côte d'Ivoire fédération clash ou li tout sabla ou la bleu kuna ko emersi faye ivaliendo falafindo keni ka dui ama keni niveau ka dui ama famata trouve welenide ou la ou talamke alve renal mi que la saobe no écoute à 2015 ou la tra fancy fédération kama ou renyauma elve renal mi be na le fancy muso entraîner watina taka elve renal signe uluma ou nana ka keni to labanai mais pourtant emersi faye kumbe no do mais ou tala elve renal non fait ou ma conscience da emersi faye ka bon agala to voler non France fédération ko impossible elve renal petit sedan donc oui alan mineni oui alan mineni misika oui alan mineni emersi faye ou emersi faye de faire ka kupu takaduma ama delika entraîneur yele qui follow sadika c'est à quel niveau follow là malila sur la sous nana MCN ko bole ko faire ala da hine ibe kala menena non sur la site ka fama sur la site ka président damselon deldo fama tram wala de nini nelin to banan kata mo wala meto sabadi mo wala beto di mo wala we Jeff beta ko sur la sous ticket président ou ta la civil de seguir en compte au civil desela sur la sous nana ou civil tako black mo wala tourner anaketa ayi sur la sous ko kan ko an yele veteraniser ayo ti sera tranai faman keta non a tout le boulot bi a tout le boulot bien avec todi sinon asimina mali président la watimina no chama mo ko no disait la keda de misonondo sur la zudo Nunondo, mais Assimian la siro minabi et Nisi le kumbenamo messia, à mon orne. Donc, Watidola. La solution est toute proche de toi. Il faut juste t'ada y aller là. Oublie qu'ada, nous même que la faille dans la bande, il a responsabilisé avant que gagner. Watidola, même mec a fait d'offrir, il faut dire yorujan. Ameta ni le colon fait, ameta ka ni le clé fait. Mais à frappe an qu'elle fait. Non, le ban qu'elle fait de obusik à barre que kaba. Me font qu'à traîner ni le faut redja. Voilà, le destin fait en sorte souvent que. On me obligé en s'entraîner, en déceler, en bas de boum. Au tigre sur le rang la molleur. Car il y en a qu'à foko, en tigre nous aller là-dedans. Mais allez, bisika. Et les amis, va foko, la victoire a des milliers de pères, mais l'échec est orphelin. Allez, va voir nana. Kuli dini na kama vo Dieu betando. Mena tiena kafa ou bien à bar ou le donido. Ah, domina, qu'on voit le déceler, éléphant décelé, qu'a qualifié où il y a la colo la fou à tala gagné jouer. Ah, Odo, c'était ces joueurs-là. Ils voyaient ces gens-là, ils voient longtemps, mais ils voient longtemps, maman, faut me regarder, oui, la casse supporter, ou mon fou, ils voyaient ces gens-là. Ou là, et qui ont s'en allait comme qu'elle a, c'était pas au compte de la Côte d'Ivoire, il représentait tout le monde, mais il représentait qu'eux-mêmes en ce moment-là. Ou comme où il y a le drone, il est présenté. Dans les mêmes deux, quand les mêmes deux sont là, ou comme où il y a le drone, il est présenté, ce jour-là. Mais, final, Nigeria, Côte d'Ivoire, Watimna, Flessif, arbitrier, Flénifie, Watimna, comme Machi Banako Koubouboudi Côte d'Ivoire, c'était l'équipe nationale de la Côte d'Ivoire qui a gagné. C'est toute la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire le ben et Kuputa. Côte d'Ivoire le ben et Kuputa. Mais, dîner et Côte-d'Ivoire l'équipe Minchi, Okuti Côte d'Ivoire le ben et Trouble où il y a le Fushikabo là. Là-haut. Trouble où il y a le Fushikabo. Il voit un ben il y a le Fushikabo. Défaiti Katazo, don défaiti do. Ou on voulait do. En match, non, le tula, dans ta bolata. Mais domina,
Quand on voit le bel Kokolo de Kuputa, ils sont fiers. C'est la Côte d'Ivoire. L'être humain est comme ça. Divina, courant métique, Anpénat, Dibulabe. Nous courant comment de fois, c'est la transition. Nous courant comment de fois, c'est la transition. Transition d'Aslaga courant d'âme, transition d'Aslaga courant d'âme, ou ma soeur courant Kokoro, Mais le jour où Kidan a été libéré, ce jour-là, Mariam, qui n'a pas dit qu'il est fier d'être malien aujourd'hui. Tout le monde était fier d'être malien. Mais c'est la même tradition, c'est les mêmes personnes qui ont libéré Kidan. Ou Mouakilone Kidan libéré. Hein. Mais les gens ne veulent pas assumer ça. Non, oui, transition de Noël, autant Noël. Mais ni Baramina, on se félicite pour ça. Mais de vous, Mamina. Non, oui, assume non. C'est ça l'être humain. On doit s'assumer. Oui, c'est vrai. Transition ondé, transition soutenue, vous soutenez à l'échine. Ou nous pour un premier cas Bertoran. Ou nous pour un premier enfant de mourir. Aïda ou Tifole. Oui, transition moi. Mais qui doit livrer là ou pour jouer. Au fait la mali femme fait. C'est ça l'être madame a demita. C'est comme ça. Na, jara, mi e fenkala, mi ma fenkala, ou bevi yere réclamer. Mais ni de vous n'en besoin oui qu'il intègre. Tu vas assumer ça seul. Et le cas de comportement humain face à tout ça. Est-ce que tu dois te dire à chaque fois que il te bichira, il talona, il quel courant, morobi qui a un gosi, moroga tilkika, qui me dit me moro colon, ou bien qui va faut qui va bla, ou bien qui fallait me faire, ou bien démoraliser, ou bien va faut qu'on aille ma démain. Non, ce n'est pas comme ça. Aïe, ana blade, ana fala madu moinde, kana démoralisé, kana dimide, kana tiga mrolade, kana tiga belade, aïe, dusu taima delika dusu in rontafol. Bala ke kanye ki jigida alak, bala ke ni dinanindane ki jigida alaka, ni nanyake, ala de seladima, jama be klaka na tubi pro, jama be klaka ni kash kief sigima, wa ana bi demebi rishi, ala bi demebi rishi, sabula, moroshite, ko ibi kubando ke ku jebemi lakale, ko, segonim domana, segonimi, Seroni kumba teme dron et kumba be blaka pui chale tout laisser tomber et kumbi se moi bela ou victoire tene kafoko madliga gafo watu dovena ke ire sigle a wati deva de erebna brigala madela ku ala ku che ou do ibna décider qui tâche la blé ibna décider qui t'a la brille de tala isegena ibiki yela faram woman kama weekend de foima ibiki yela faram woman yo weekend de foima I jelika fon le suranite ko woman yo weekend de foima imason kwa ki dronin do balala woman kama weekend de foima imason ki somo do balala drona mi kama weekend de foima I jela voyage barre de mon ami kono demande à mi comme au week-end de foima. Et Jenna il a un privilège ko. Demande à demander comme au week-end de foima. What tu dois les sigler mais de croire du pas faut boire qu'un état la blé. Parce que dans le moment là il faut demander. What tu devina adoro à la couche. Il va faut qui t'a la blé. Yali ka voulu kabo sigure na elle de binaye. À la venana ne savavo do les salomon mina et elle sigler misika. Fin de bisiki gauchité. Ça te balanta la croix où elle est tante na qui tu seras obligé d'aller. Oui, moi, mon nakadie. Mais ceux qui sont faits pour l'échec, mon dar échoué comment. Ma galera casser des niveaux nous. Wa bladi. Wa solo. Olu ya la pousse fort à tarasi ba sur le second kili. Il est chuté benale. Il a faut domina. Kira Muhammad Ali salatu wassalam la bataille des fossés. Ma fianda kele de do. Kaflu nana. Oui, moi de kole. Kila naka moi oui tranché aussi. Dugu kola ou nana ambalgo damadneka. Motisaka do motisaka bo. Demuni bana. Demulite. Anala si yon la fou. Kila est bloqué. Fini. Ka atsale kani silita. Pour lui casser la comment la teme. Tellement que comment il me le faut voir dit donc là faut savoir d'où il est dans ko ah non ah et qu'il y a faut qu'il crée et un ou tient de ao et va comme là na c'est voilà solo comment ah est-ce oui tient ao ah il ne me que Canada on croit lui mais qu'il y a que sabon do cigara ou do quoi est-ce que l'on a c'est voilà solo tu là pourquoi au coup vous doronin dans quinto manjam ou vous doronin dans c'est vrai sur là nana kademe la leader numéro confirmons ka ingratitude au moment qu'il changer au moment qu'il fallait faire ça fait partie des difficultés mon ami quand fait attention difficulté chaman bembe mais à la madame domina aller bolidon voilà madame de travail domina abolidon akama walmo sur le domina abolidon agana chito na domina abolidon amala shi divi de la bi abolido amala shi fontaine na bi abolido mais ay kala ça va te mener mbeke abi kashi na bi tabe ta lebe tonne abi tom na bi alebe tende alamade chamam alamade son chama betene ola le ne omuna mimbe sans le boutan o emi minyama o dus la jukman mon fo wati dola faut abeka une mambe ke fui boulot o la nie était comparative que imaginez Colvoir premier tour éléphant premier tour faut ou à qualification ta 13 le morala 8e de finale 4 minutes, match d'amena dans le Sénégalais Budoula. Oh, faut match lama. Ah, tu as plus supporté ça, il faut un mental de fer. Quart de finale,
o ni anw o sɔnna bɛɛ lajɛlen fo à la dernière minute s'il n'avait pas cru n'u kun fari fagara u ye et final min ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ ka final équipe min y'u ci kunu wa équipe kelen da tila ka na fɔ la ka bi don o la combien de fois u ka ténacité testé la combien de fois ou quoi engagement testé là combien de fois ou quoi détermination testé là ouais tranchant fana t'y échappé ou là de tranchant ka bravo bi testé à chaque moment donné tranchant ka détermination bi testé à chaque moment donné tranchant ka engagement bi testé à chaque moment donné par des épreuves avec des épreuves gelaw bena mais aw yɛrɛ ka jateminɛ fɛn kelen bɛ o ti ngalon ye ni aw y'u jateminɛ aw yɛrɛ bina ye k'a fɔ ko ala bɛ ko dɔw la aw bɛ se k'a faamu cogo di ko pays organisateur Côte d'Ivoire ko mɔgɔ minnu kun mɔgɔ bɛ 4 points dɔrɔn na pour que de qualifier u ma se ka sɔrɔ wa u kun mɔgɔ bɛ 3 points na avec un nombre de buts u ma se ka sɔrɔ wa olu fɛn min ye 8e de finale la équipe minnu kan ka qualifier ka taga 8e de finale la 4 meilleur 3e olu de bɛ fara o kan imaginez éléphant kɛra 4e meilleur 3e de fana tuguni c'est-à-dire hali 4e meilleur 4e fana na u kɛra fo fana laban de tuguni pour les ka se ka na 8e de finale la et 8e de finale fana 4 minutes bi dɔrɔn na et fo à la dernière minute u ka se k'o fana enrager tu dois comprendre que souvent adamaden e kan na min kɛ k'o kɛ Dieu va faire le reste o la adamaden kan na dɔn ko fanga dɔ bɛ yen fanga min contrôler tɛ mɔgɔ si fɛ pouvoir dɔ bɛ min contrôler tɛ mɔgɔ si fɛ o pouvoir min n'a bɛ k'o décider waati min ka d'a ye sinon personne ne peut dire aujourd'hui que ko Ivoirien ka coupe in ta nin ye parce que ko kun bɛ se bɔlɔntan de la ka tɛmɛ maintenant mais il y a eu un soutien quelque part qui ne b'i ka ko kɛ i kan k'o fara i bolo kan ko fanga dɔ bɛ yen fan dɔ fɛ a bɛ k'i dɛmɛ i ɲɛ t'a la i ko t'a la wa i tɛna ye yɛrɛ i tɛna mɛn mais fanga dɔ bɛ yen fan dɔ fɛ min bɛ k'i dɛmɛ i ka sira ɲuman i kan continue bat-toi kɛlɛ kɛ i bɛ ɲɛtaga sɔrɔ i bɛ réussir et mun fara min fɔ waati dɔ la sisan c'est comme si i bɛ sanu ɲini na i bɛ sanu ɲini na machine t'i bolo u ka sanu bɔ minɛn ninnu aw foyi t'i bolo i bɛ ka dingɛ de sen i bɛ ka dama sen i ye dama sen ka sen fo ka taga se 100 mètres duguma misaliya dɔ fo 100 mètres duguma i y'a sen ka sen mɔgɔw b'a f'i ye diɲɛ don o don cɛ baara yɛrɛ t'e la tin dabila wa nin ye fuwara de taa baara kɛ i bɛ dingɛ fu sen na yan e yɛrɛ bɛ to k'i miiri waati dɔ la e yɛrɛ bɛna fɔ cɛ est-ce que fɛn bɛna sɔrɔ nin kɔnɔ dɔw bɛna f'i ye cɛ hey mɔgɔw ye nin dingɛ in sen ka taa tɛmɛ u ma fɛn sɔrɔ a kɔnɔ o b'a sɔrɔ sanu bɛ à 101 mètres e seli kɛ fo ka taga se 100 mètres i selen 100 mètres la tellement k'i yɛrɛ découragé la tellement k'i yɛrɛ y'a bila tellement que mɔgɔw ka kuma nana don i fɛ tellement que ladbosi nana don i fɛ tellement que saboteli nana don i fɛ i yɛrɛ ko cɛ a ka ɲi ne tɛna fɛn sɔrɔ na ala ma ne da nin kama tɛna fɔ sɔrɔ nana nin bila ma taga ko wɛrɛ kɛ i y'a bila i ta la mɔgɔ la tɛmɛbaatɔ la ten dɔrɔn o nana don dingɛ kɔnɔ dɔrɔn a y'a se 1 mètre a taara bɔ sanu kɔ tu as vu non n'i kun continue na 1 mètre i kun bɛ sanu mais à cause de la difficulté kama obstacle kama mɔgɔw kama e y'a bila a ye nin comparer transition na an ye pas caman kɛ dɛ la difficulté bɛɛ kuranko gɛlɛya bɛ maliyɛn bɛɛ kan bi an tɛ ka faamu yɛrɛ an tɛ ka faamu ne yɛrɛ tɛ ka faamu mɔgɔ ci tɛ ka faamu mais a bɛ minnu bolo olu kɔni b'a dɔn min bɛ se a bɛ minnu bolo olu b'a dɔn min bɛ se an ye nin bɛɛ mulu an ye nin bɛɛ kun an sabalila nin bɛɛ kɔrɔ a tɔ ye dɔgɔkun kelen de wa ala de b'a dɔn ne kɔni t'a dɔn a tɔ ye kalo kelen de wa ala de b'a dɔn mais a bɛ ban kɔni o yan'a banni cɛ an bɛna bila an bɛna bolo d'an kɔ an bɛna na sɔrɔlen bɛ to yen an bɛna jana sɔrɔlen bɛ kɔ o la mɛ n'o kɛ min nana dingɛ se fo 100 mètres k'a bila ka taga a bɛ k'o tɛ ye dɛ dɔ bɛ na dɔrɔn u b'a kɛ 1 mètre dɔrɔn o b'a sɔrɔ alors a tɔ man jan bilen ka fɔ a tɔ man jan bilen fo n'a sɔrɔ n'an dalen t'a la k'an bi kɛlɛ min na maliko kɛlɛ don fo n'a sɔrɔ n'an dalen t'a la k'an bɛ kɛlɛ min na ko yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ don fo n'a sɔrɔ n'an dalen t'a la k'an bɛ kɛlɛ min na ko jɔnmaya o kɛlɛli kɛlɛ don n'an dalen b'u la an na taa ala bɛ ko in na o tɔgɔmaseri yira la na waati caman diɲɛ bɛɛ ye calcul kɛ k'a fɔ k'an bɛ bi yɔrɔ yɔrɔ an ma bi kɔrɔ ko fanga dɔ bɛ yen an bɛ fanga min bolo hali ni an yɛrɛ ɲɛ t'a la mɔgɔw kana faamu an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi mali dirigelen tɛ Asimi Goyita dɔrɔn fɛ dɛ ayi fanga dɔ bɛ yen min bɛ Asimi yɛrɛ sanfɛ ni Asimi yɛrɛ ɲɛ t'a la Asimi kulo t'a la o fanga min n'a ye maliyɛnw ka kulekan mɛn san joli joli n'a ye maliyɛnw ka kasikan mɛn san joli joli n'a ye maliyɛnw ɲɛji ye san joli joli o fanga yɛrɛ de y'a kanu k'a fɔ ko a bɛna na maliyɛnw dɛmɛ u ka nin s'a kan maliyɛnw ka n'a dɔn ko fanga bɛ n'o tɔgɔ ko Jabaru Wahidu fanga bɛ min seko ye min ye maliko la kɛ a ka ɲɛ kɔni a tɔ wallahi ala bɛ ala de ko in na wa ni ala bɛ ko min na n'a jɛnɛna yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ na ni sababu dɔ ye min b'a to a bɛ tile n'a jɔra yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ na ni sababu dɔ ye min b'a to a bɛ taa ɲɛ foyi man jugu mɔgɔ kɛlen degun na ka na fɔ a tigi ye fitirida ko ni ala sɔnna a ma ko sini i ka degun bɛ ban ale b'a fɔ ne bɛna si degun na tuguni a o tigi fɛ kuma ma nɔgɔn dɛ o tigi fɛ kuma de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan mɔgɔ min tilela degun na n'i ka na fɔ a tigi ye fana ko ne tɛ se k'a f'i ye ko degun min b'a su in na fana dɛ mais ni ala sɔnna a ma a bɛ wuli o tigi fɛ kuma ma nɔgɔn dɛ o tigi de fɛ kuma ka gɛlɛn ka tɛmɛ kuma sugu bɛɛ kan sabula ale ta tɛ a ɲɛ b'a la a bɛ ka fɔ a ye dɛ
alne aba khonole aba khon ola ulla nya dam nane Qur'an sura sabana suratu Imran wa subhanahu wa ta'ala ko anda datemeneke ka korashilike sankolo ani dumakolo dantula kalole klemi non falen trom na kamna jatemeneke o finala ko toma sielo wula moya mon de kodon toma sielo la moya mon ben on est hakle modo olala kasama face à le zikr in kuntum la ta'lamun c'est vrai ko rappelle car le rappel prophète au Coran ko ka hakle jigi ka sabla ko hakle jigi ka be mon naf anjon le be wati dans le khomin jigla matige malikola ando de be anjon be ko wati dola kumi malo la goshile reke kun hu yere de koni mais aman kola ou na kolo ke kumi ni tellement qu'avec fierté en boulot faut en bas faut que non t'es malien ou tellement qu'on est fier de ça mais wati nous donnons au coffre difficulté d'obena on me commencer à se fabriquer na fana blatou c'est la nature humaine am la baro kan ko fam ka faut ko yan an keto de quoi ou yan keto de aw mulu fala be mara kona la on fala kana fam ko aw mulu fala be mara kona on kana fam ko ma bebel fem be chez ça basa aw mulu mara kona on fala kana fam ko iyela mulu mfane ala subhanahu wa ta'ala ga kuma de iyela mulu ko kana keto do la ou les crains ko le be tellement que akadi akake ça akana ça ibulu les crains mais ala beaucoup ko do be no akadi fe no peke ça comme ko wi wa solo ki ka khelata la de ko fana ko lo be o wi ka ka buyi ka ce niveau de la o mandi yere de comme ko adola ki ga khele wole wa plala ka fotu ni ko gileni no ron tala ko la me gelemi ni balade feno debe gelem kono mi en noye ana khadu to fala sabla biya gelera khoshaba da gelera yela de awa gelera kuran ko in gelera khoshaba nga nem fedra ram misalita et voilà on va équipe éléphant ka parcours ka jom vous sigile non est kubna na kupinta tellement tu difficulté sur cela fait ou difficulté sur cela fait ou à chaque étape bed il avait école ou à chaque étape ou à côté bi ou toli et voilà un beroko lu des éléphants le peuple le la moi c'est comme quand c'est bon la moi c'est là et quand ça foire tu gères bien à la sanier million bidu du digère bema katla ka via de ma flamme fana voilà les millions bidu non moi c'est vous il a qualifié prématuré là ou le fait les cap kuvuta fouiller million bidu du ou j'ai ani vila fana voler million budget au duma wa kol vol bela dile ne bola ku umbe wa pala dila kol vol bek me ka jika melu nali u baku jida tikala meluna u bafle ka bo ata tikala folo de ku adon kola ku e fala bioramina mo le be ala son ni jigla pour être là c'est obligé kada la cour abirish wa ali yele ir kolo damna menon e kolo dam ne fouiller bo bi aka inta blemta ko reke kana blade ou le dernier kol voir équipe ka parcours en tension ka parcours donc ma donc qui d'aller bien libérer torolata donc ma donc ku fancy vous na ge kantena binimi jom ma de ko mesma bana ge kantena binimi anani rola chama wa yeti voilà na parcours fo final même mali ma c'est final la femme demi finale de là au final me fana nambe ka ta 600 ameka final les tendait ama klafna ameka final les temps 600 pati finali ou développement de nous ka jo an yela kolokolo sur tous les plans économique sur le plan éducatif sécuritaire souveraineté ka jona et ka jo an yela kula wa me ko final les temps 600 wa ida la ko final fana me seka ou gagner na sona ka bran kuna kam se la gagner ba gagner wa na son fala ko équipe dirigeante mba kuna équipe me ka ma de mala diriger ko we seka final in gagner woni ala sona ma final ba gagner bita mena tiendo amena kuma la bitiendo so la wat de radio kuma dam na fu to gagner assalamu alaikum arambe